Segu masakɛw ko cɛw ye ɲɔgɔn na mamula kɛlɛ cɛw ye ɲɔgɔn na makaribana. Mali ka dɔn kɛnɛ kan artiste de don koyi. Kabini indépendance tali la Mali ka dɔn ambassadeurs bilala jamanaw ɲɛfɛ, olu tun b'u ka bureau de kɔnɔ, olu ni faamaw de tun bɛ kuma. Mais an ka artistes dɔnkɛlaw dɔnkilidalaw olu mana bɔ olu ni jama de bɛ kuma. A bɛ ɲininka ko nin bɔra min, ko nin bɔra Mali de la. Donc o b'a to jamana bi dɔn. N hakili bɛ taa ballet malien ni ensemble instrumental ni Mali groupe dramatique ninnu ma, u ye jamanaw yɛlɛ yanni ambassadeur ka se k'an kofɔ diɲɛ bɛɛ kan mɛn, olu de y'an kofɔ. N'i taara sisan Amérique jamana kan, u bɛ f'u ma ko Tombouctou. Ni sisan nin tɔ bɛɛ ka Tombouctou, mais olu ye Tombouctou, olu bolo Tombouctou yɛrɛ tɛ dugu de, dugu tɛ yen, fɔlɔfɔlɔ dugu don. Mun nana n'a ye? Tombouctou ka culture de don. Donc vraiment a y'aw jija k'aw ka danni yɛlɛ, aw ye da min yɛlɛ a ka ɲi, mais aw ye da fara yɛlɛ danni kan pour que an ka sinima ka se ka taa ɲɛ. A fɔ a ye dɛ. Sukɛlɛ mansa di wa ɲɛna Kulubali la. A kɛ Bitɔn Kulubali kun. Aye aye Bitɔn. Ya Ala. A ma ko i la kɛlɛ i fɛ. I y'a muta o i y'a faga kɛlɛ. A fɔ Bitɔn Kulubali ye, a fɔ muso saba de ye ko a Kulubali. Kulubali. A baara gɛlɛya dɔw yera a la parce que Roi de Ségou ye film ye min bɛ boli da ani mɔnzɔn ani o ɲɔgɔnna caman tile kan. Olu wagati la moteur ko ninnu tɛ yen, moto tun tɛ yen, mobiliw tun ye kelen kelen ye, o tun tɛ yan yɛrɛ Segu mara la. Donc n'a fɔra ko an ka baara kɛ ka a essayer ka segin o wagati kan, donc o gɛlɛya tun b'an kan. An tun bɛ dugu minnu na, an y'o dugumɔgɔw tɔɔrɔ. U ka ɲɔsi masin tun tɛ se ka wuli, ni mototigi tun bɛ tɛmɛ an b'a fɔ ko u ka jɔ, ni mobilitigi tun bɛ tɛmɛ an b'a fɔ k'u ka jɔ, ou bien an bɛ baara yɛrɛ jɔ fɔlɔ pour que olu mankan ninnu ka da. Donc o gɛlɛya tun b'an kan. Nin y'a kalo 6 ye, donw tɛmɛna, Bitɔn ye ne balimakɛ Kamisa ɲɔɲɔ bɔ n'a ni na fu. Subaga bɛ se ka ɲinɛ a ka mɔgɔ dunnenw kɔ, nka a ye mɔgɔ minnu denw ta k'a dun, olu tɛ ɲinɛ fewu. Muso, mugu in minɛ, alimukayikayi don. A k'an ka Segu dunan minnu bɛ na, u ka minfɛn na. I sago bɛ kɛ. A ye dɔnkili tu, a ye dɔnkili tu. Fayi, dɔnkilidalaw, dɔnkili ka ɲi. Bon, film tourné fana ye fɛn min ye, a ɲɛ ka misɛn. Tuma dɔ la acteur minnu ye professionnel ye, olu b'a gɛlɛya dɔn. Minnu ma deli ka a film tourné, donc n'u nana an kan ta la, an de ka misɛn, puisque an b'a fɔ i k'a kɛ tan, i k'a bɔ tan. Tuma dɔ la a bɛ kɛ acteur yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ko a y'a kɛ a ɲɛna, an b'a fɔ a ma ɲɛ. Donc o an b'o hakili ɲini kɛ acteur fɛ, an y'u sɛgɛn, mais bɛɛ tun hamina tun ye a ka ɲɛ ye. N'a ɲɛna ni a diyara mɔgɔw ye, a tabarika la. Bitɔn si ye ɲɔ si ye si ɲumanni. Si ye anw si ye ɲɔ si ye, hɔrɔnkantigi si ye ɲɔ si ye, magoɲɛma si ye ɲɔ si ye si ɲumanni. Si ye anw si ye ɲɔ si ye si ɲumanni. An k'o da kun kan. Faama ni sɔgɔma. N b'a fɔ Mali masakɛw ye, n b'a fɔ opérateur économique ye, minnu b'a la ka danbe makara n'u t'a fɛ danbe in ka buruja anw ka jamana in kɔnɔ, n'u bɛ dɛmɛ kɛ sinima ma, a ka se ka kɛ sababu ye ladamu ka sabati. U ka wari, u ka diɲɛ ni wari in bɔli ye k'a di sinimabɔla ninnu ma. Mali badingɛ min bɛ yen n'o y'a dɔn ni badingɛ, n'u b'a la k'o wɔgɔbɛ k'an ka kɔrɔlenw yira an na cogo min na, u bɛ se ka taa ɲɛfɛ. Bari bi an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka nafolobɔlaw ka fanba ka girin tubabu sinima bɔli kan ka tɛmɛ anw ka danbe kɔrɔw kan. An denw ka pantalon don cayara, U ka culotte don cayara. Fɔlɔ u kun tɛ kɛ fiyewu fiyewu. An ye les rois de Segu ye, culotte tigi t'a la, pantalon tigi t'a la, i tɛ jupe panenya la, i tɛ dulɔki kɔrɔsasi panenya la. Nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ laada min tun bɛ anw fɛ Segu, n'o tun bɛ an ka danbe kɔrɔlenw na, o de bɛ se ka nafa bi an denw ye an'an mɔdenw ye. Donc ni nafolo ma di sinima baara ka kɛ, an ka danbe bɛ dingɛ kɔnɔ dɛ, a ma bɔ dɛ. Ne welela ko ne ka na sinima kɔnɔna na sababu de la Salifu Samake fɛ. A ye n wele don min na ko yali n delila ka film jouer wa, n ko ayi, n ma deli ka film jouer. Ko n ye théâtre jouer wa, n ko n ma théâtre jouer. N ko ne kɔni bɛ kuma donsow ka kɛnɛw de kan. O sababu la n nana film kɔnɔna na, u ye Da ka jɔyɔrɔ ta k'a di yan. A sira de da jara sira de, eye da jara sira fanga la Segu. A sira de jiti mati sira de, a sira de ne ko yɛrɛ wala sigira de, a sira de layidutigi sira de, eye da jara sira fanga la Segu. À présent, la parole est au maître des eaux et des Bamanan. N ye film in jouer Ala ni Ala barika ani mɔgɔw barika la, u ye dɛmɛ caman don ma walasa n bɛ se ka nin ko in kɛ cogo min ka kunkɔrɔta sɔrɔ la. Ni film kɔni yera la, n b'a ɲini aw fɛ aw k'an dɛmɛ n'o fili yɔrɔ ye, parce que ne tɛ se ka kɛ da ye, a fɔra n ka da ale ladege. Respectez-vous le serment que vous avez fait à votre père de rester unis, quoi qu'il advienne, et de reconnaître Da comme votre roi. N ye jɔyɔrɔ min joué film nin na, o ye jeliba jɔyɔrɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Cɛntigiba Dante. Ne ni réalisateur kumana, Bokari Sidibe, an bɛnna fɔ la, an ye baara daminɛ. Scénario dira ne ma, n taara n y'a kalan. Don fɔlɔ min na ne tun kan ka yɛlɛ scène kan, n ye n sigi caméra ɲɛ, a ma nɔgɔya dɛ. Yɔrɔ a b'a dɔn maa siɲɛ fɔlɔ, ayiwa caméra jɔlen y'i kan, yɛrɛ-yɛrɛliw b'a la, fɛn caman b'a la, a bɛna ɲɛ o a tɛna ɲɛ o bɛɛ b'a la. Je raconte l'histoire de nos ancêtres afin que la vie des anciens nous serve d'exemple. Car le monde est vieux, mais l'avenir sort du passé. Ɔ nka Ala ni ayiwa Ala yɛrɛ ka diyaɲɛ la, ani bangebagaw ka duwawu ani réalisateur ka faamuya, ayiwa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, baara kun fɔlɔ olu ɲɛna, filananw ɲɛna. Ayiwa diɲɛ dugu jɛ o jɛ, dɔ de bɛ fara ɲɛ kan ka taa, an bɛ Ala barikada o yɔrɔ la. Ya ye Segu ye Damɔzɔn Jara yo, ya ye Segu ye ka yɔrɔ gansan dɛ. Segu masakɛw. Gɛlɛyaw caman b'a la, sabu min ta ye film ye, o b'a fɛ i k'a kɛ cogoya min na, ani e fana b'a fɛ ka kɛ cogoya min na, o ye fɛn fila de ye. Nka ale b'a fɛ i ka kɛ cogoya min na, i b'a kɛ ten de. Ɔ ni Ala faral'i kan, waati minnu na n'a ma bɔ fɛn kalama, i b'a k'i yɛrɛ ta ye, n'o ni sababa bɛnna, alihamudulilayi. Damɔzɔn, la valeur d'un homme ne se mesure pas seulement à son adresse au combat, mais aussi aux qualités dont il use pour se tirer des situations les plus difficiles. Ya ye Segu ye Damɔzɔn Jara yo, ya ye Segu ye ka yɔrɔ gansan dɛ. N b'a ɲini halisa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, mɔgɔ wɛrɛ a ye n dɛmɛ k'an ka kara ta, a kun b'i bolo dɛ. Mɔgɔ wɛrɛw ka an dɛmɛ o ye tiɲɛ ye, mais an yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ. A y'a lajɛ an ka Maliba in, Mali in ye nafa dugu de ye, Mali in ye histoire dugu de ye. Iye Bitɔn de ye dannama ye, dusi bɛ cɛ caman na, o tɛ dannama ye. Lɔki bɛ cɛ caman na, o tɛ dannama ye. Iye Bitɔn kɛra dannama ye. Bitɔn i Kulubali. Dannama yo, layidu ma yo, iye makɛ kɛra dannama. Segu bɛɛ b'a waso n'i ye bi. U ka jɛn ni wari in bɔli ye. Sinima bɔla Bokari Sidibe n'a ka jama, u ka u dɛmɛ sinima ka se ka barika sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo min na, laadaw bɛ se ka sabati anw fɛ yan. Minisiri b'anw fɛ yan k'o tɔgɔ ko ministre de la culture, n b'a fɔ olu yɛrɛ sen b'a la. Anw bɛ nin sinima in fɛ ka tɛmɛ feuilleton kan, bari feuilleton na i b'a ye cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn embrasser, feuilleton na i b'a ye u ni silipuni bɛ bɔ k'u bi ji la, i b'a ye cɛ ni muso dan bɛ. Fɔlɔ maloya bɛ yen, saamɛ bɛ yen, danbe bɛ yen, den t'o k'a fa ɲɛna, den t'o k'a masa ɲɛna. Hali maa sigilen sinima na n'o sugu bɔra i n'i denw cɛ la, i bɛ maloya de. Nka les rois de Segu la, anw ka sokɛw b'i ye, an ka kɛlɛcɛw b'i ye, an ka kɛlɛbulonw b'i ye, an ka dabali tigɛlenw b'i ye, an ka fɛn bɛɛ b'i ye kɔrɔlen la. O de b'anw kun kɔrɔta, o b'an wasa, o de b'an dɛmɛ tɔw kan. Kelenya ni badenya b'a kɔnɔ, fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. Segu bilama an bɛ yɔrɔ min na bi, maaw bɛ kɔrɔtɔ ni se b'an ye diɲɛ don o don de a bɛ bɔ, a tɛ bɔ, a tɛ jɔ bilen. N bɛ taa masakɛ fɛ yen ka segin ni ɲuman ye. Mabi bɔli ka tu se. Saratu tɛ boli ka a sɛgɛrɛ. Ala. Jalidenw jigi tɛ wa bitɔ. O don. Finadenw jigi tɛ wa bitɔ. N'Ala cɛ. Garankɛdenw jigi tɛ wa